An balima, aw bisimila an L'actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye nin kunɲɔgɔn in daminɛ la, Mali finitigiw, olu kɔni ye walejugu tabaga dɔw kɔni ka baaraw tiɲɛ u bolo Segu. Ni wale ninnu kɔni kɛla juin kalo tile 3 sufɛ ka na bila a tile 4 na, ko walejugu tabaga dɔw kɔni de tun bɛ fɛ ka jatigɛ wale dɔw kɔni kɛ Segu kɔnɔ. Nka sɔmi kɔni kɛra u ma an ka finitigiw fɛ, ni olu tagara ka taa u tɛgɛ da ni walejugu tabaga ninnu kan. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, walejugu tabaga ninnu kɔni tun bɛ mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna bɔ, ko ale ni u dɛmɛbagaw fɛnɛ. Ni maa jugu ninnu kɔni minɛlen sa, u kɔni dira brigade territoriale de la gendarmerie mɔgɔw ma sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la. Kibaruya mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da o tulo kan, o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen Moribabugu kɔnɔna la, yen polisiw kɔni ye binkalikɛla dɔw kɔni minɛ. A yirala k'a fɔ ko ni binkalikɛla minɛlen ninnu kɔni na, ko mɔgɔ fila kɔni b'a la, olu kɔni kun ka baara ye moto suɲɛ ye. Olu kɔni minɛlen, o kɛla sababu ye ni ka tɛgɛ da motozon fila wɛrɛ kan. Ko o motozon fila ninnu kɔni na, kelen kɔni tun b'a la, ale tun bɛ taa moto ko yɔrɔw la ni ka taa baara ɲini yen nɔ o tile 2, ni ka sɔrɔ ka moto dɔ suɲɛ ka tunu. Ko kelen fana kɔni tun b'a la, o kɔni kun ka sonyɛli walew bonyalen don kosɛbɛ. Ko wa fana, a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ polisiso bɛɛ kɔni kun ka karaba ale kɔ. O mɔgɔ fila ninnu kɔni fana minɛlen laban in kɔni, o dila premier arrondissement mɔgɔw ma. Ni binkalikɛla ninnu kɔni minɛlen sa, finitigiw kɔni kɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw tengu u la, telefɔni caman kɔni yera u bolo mara la, ale ni nɛgɛkow kɔni caman. Ko o nɛgɛko ninnu kɔni fɛnɛ caman feerela sugu kɔnɔ, ale ni sefa wari 20 000, o kɔni fɛnɛ jɛ tun bɛ u bolo mara la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Moribabugukaw kɔni, olu kɔni kun ka kangarimadaw cayalen don polisiso la, sabula sonyɛli wale, o kɔni kun digilen don olu la kosɛbɛ. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen mɛ kalo tile 31, Kita, ko cɛ dɔ kɔni de filɛ ka kolonkalani fara a muso kun k'a kun ci. Ko nin ko kɔni bɛɛ sɔrɔla mun fɛ? Sunkalo tileganfɛla kɔni de don, muso kɔni tun bɛ sun na. Ko cɛ de nana k'a fɔ ko muso ka te wuli a ye. O kɔni kɛlen sa, muso kɔni fɛnɛ ma sɔn o ma. O kɛlen, a kɔni ye muso bagabaga. O kɔni kɛlen, muso kɔni siranna, a ye te kunfɔlɔ wuli ka d'a ma. Ko a ye te kunfɔlɔ yɛrɛ kɔni min, ko o jara a ye kosɛbɛ yɛrɛ, u denmusonin kɔni ka fɔ la. Ko o te ninnu minnen de kɔfɛ sisan nɔ, ko cɛ in a ye a denmusonin bila ko ka taa kolonkalani ta ka na d'a ma, ko a bɛna a ka fɛn dɔ susu. Ko kolonkalani o kɔni nalen sa, a filɛ k'o fara a muso kunna, o kɔ donnen ka sɔrɔ o kun ɲɛ t'a la. Ko muso binnen fɛnɛ, a tilala ka segin ka dɔ wɛrɛ fara kun, ni o kɛra muso sata ye. Tilala ka sɔrɔ u ni denmusonin fila kɔni tun bɛ so kɔnɔ yen nɔ. Denmisɛnnin ninnu kɔni ka fɔ la, olu siranna, olu ye kogo ta ka boli ka taa. Cɛ in kɛlen ka nin walejugu in kɔni kɛ tantɔ, a fɛnɛ bolila ka jigin dugu kɔnɔ. A kibaruyaw kɔni taara dugu kɔnɔ, denmisɛnninjɛkulu dɔw kɔni de filɛ sa ka cɛ minɛ ni ka a ladi polisiw ma. Mɔgɔ dɔw kɔni fɛnɛ ka fɔ la, ko cɛ in kɔni ko gulɔminaba kun don. Dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka fɔ la, ko fa kun delila ka don nin cɛ in na kɔrɔlen. Nka a dilen an ka finitigiw kɔni ma, a kɔni ma dɔn fɔlɔ cɛ bɛna mun fɔ ko o de kama ale y'a muso faga. Kibaruya mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali finitigiw ka kalansoba bɛ yen nɔ, n'an ko a ma ko EMIA. Ale kɔni ɲɔgɔndanw daminɛ la walasa cogoya min na i bɛ se ka kɛ kalanso in kɔni kalanden dɔ ye. Ni kalanso in kɔni, ni o ye EMIA ye, k'a kɔni dayɛlɛnnen don cɛ ani muso ye minnu si b'a ta san 18 na ka taa bila u san 24, ni u ka kɛnɛ u ni la fɛnɛ. An balimaw, ni kibaruya ninnu lasela aw ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ ye. An ce a ka kulomajɔ la, a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.